Cɛ polisiw y'an tɔɔrɔ cɛ fɛti ɲɛkɔrɔla in na polisiw bɛ bɔ ka fan bɛɛ minɛ I mana bɔ bɔlɔn na I bɛ tugu jɔlen sɔrɔ polisiw m'an tɔɔrɔ sa fɔ I yɛrɛ tɔɔrɔ I fana k'a lajɛ k'i ka sɛbɛnw dafa sa ne ko polisi bɛ fɔ cogo di an ka Mande forobakan na an b'a fɔ k'i ni sɛnɛ n b'a fɔ cogo di kumaden ɲɛfɔ bi an bɛna kumaden min ɲɛfɔ aw ye o de ye polisi kumaden n'a fɔra ko polisi a lamɛn ka ɲɛ e min tulo bɛ an na poli o ye ɲuman de ko ye mɔgɔ min ka baara bɛnnen don sigida labɛnni na walasa mɔgɔw kana don ɲɔgɔn gasi la o de bɛ wele ko poli a fɔ fɔ an ka Mande forobakan na polisi de ma ko tɔnboloma tɔnboloma o kɔrɔ ye mun ye an bɛɛ lajɛlen ka kan ka tɔnboloma dɔn fɛn fɛn ye damandaw kɛ olu bɛɛ bɛ tɔnboloma tɔnbolomaw de bɛ sigi damandaw la walasa ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kow ɲɛnabɔ n'a fɔra ko tɔnbolo caman tɛ kumaden in faamu nka n'a fɔra ko tɔnboloma a kɔrɔ de ko mɔgɔ min ka kan k'i janto tɔn na n'o ye sariya ye n'a fɔra ko furuboloma dɔrɔn I b'a ye mɔgɔ min ka kan k'i janto furudenw na walasa furu ka ɲɛ o y'o de ko ye boloma ye garanti de ye tɔnboloma de mɔgɔ min ka baara ye k'i janto sigida sariyaw la walasa dɔ kana taa yɛlɛ dɔ kan voilà la liberté s'arrête là où commence celle des autres an ka foli bɛ a lajɛnsɛn fan bɛɛ